an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ k'a lajɛ nin wagati in na Cherif Jabaraso k'a ka jɛmukan mandi lajɛ ni o ye Success Film u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila a bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan k'a fɔ ɲɛna an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati laban minnu na sisan tɔ a cayalen don yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka suguw kɔnɔna na ni o de ye yɔrɔ jeliw ye an bɛ se k'a fɔ sugu jeli minnu bɛ ka kɛ nin wagati ninnu na an tun b'a ye fɔlɔ suguba marché rose olu jelili kun ka ca nka sisan an bɛ ka ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la suguni kura ta o kɛra sisan ni a dekun barika bonyana kosɛbɛ mun de bɛ ka na n'a ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan tɔ fɛ jateminɛbaliya de don wa walima maaw ka sira tɛ ko la ani fana yɔrɔ suguw kɛcogoyaw de don mun de bɛ ka na n'a ye o de ye an ka bi jɛmukan dakun ye sɔɔni n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw fana bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di o hukumu kɔnɔna na an taara se maa ma an n'ale de bɛna jɛ ka masala kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ni ale se maa dogole kɛrɛnkɛrɛnnenya la suguko hukumu kɔnɔna na ni ale de ye monsieur Sekumar Sakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sinadecom o maa ɲɛmaa don an n'ale de bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan bi i ni ɲantuma ne fa. N balimamuso i ni ɲantuma. Se. An bɛ an lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ni ɲantuma. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ an b'i yɛrɛ fo i bɛ se k'a fɔ filɛlikɛlaw ni kanubagaw ye monsieur Sakɔ yɛrɛ ye jɔn ye yanni an bɛ don ɲininkali jaabiw kɔnɔ. Alhamdulillah an b'i fo ka barika da ala min y'an se nin kɛnɛ in kan bi an bɛna fɛn min fɔ a faamuyali ko ɲuman ala k'o di an lamɛnbagaw ma ala ka hakilijan yɛrɛ ma an ka se k'a fɔ ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya ne ye Sekumar Sakɔ ye syndicat national de commerçants et contribuables Mali o ɲɛmɔgɔ in ye avant ka kun ye an tun ye syndicat dɔ kɛrɛ syndicat national de commerçants d'État du Mali SINACODEM n'o ye ɲɛmɔgɔ ye donc mais o bɛ transition na fɔlɔ donc ni ala sɔnna an bɛ kuma ni Sinadecom tɔgɔ syndicat national de commerçants et contribuables Mali ni ye président Moju Sempara élu ni o ka conseiller spécial ye. An b'i fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛna walawalali minnu kɛ kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na sugu jeliko ninnu hukumu kɔnɔna na i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna sugu jeli minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ sisan tɔ fo ka taa se fɔlɔ ma e yɛrɛ hakili la aw ka jateminɛw la kun jumɛn de bɛ ka na n'a ye. Balimamuso nin ye kumaba ye bi ala bɛ aw sara nin débat in organiser la parce que aw bɛna barajiba sɔrɔ la mɔgɔw bɛna faamuyali caman sɔrɔ la a ka ca ala fɛ nin débat in senfɛ n'a suivra kosɛbɛ ala bɛ se k'an dɛmɛ pour que fura bɛ se ka sɔrɔ sugu jeli in na cogo min na donc u y'a fɔ cogo min na sugu jeli a kɔlɔlɔ a nasira ka ca mais ne bɛ se k'a fɔ a nasira belebeleba yɛrɛ ye min ye min b'a to ni sugu jeli kɛra ni a tɛ dan ni dan tɛ sigi a la a bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ o ye sugu jɔlibaliya ye. An ka sugu n'i y'a sigi kɛmɛ kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ 95 olu bɛɛ tɔnniw ni yiriw de gɛnɲɛnen don ɲɔgɔn na olu bɛ ka taa nɛgɛ kɛsu jɔ ka yiri k'a kɔnɔna na ka courant don a kɔnɔna na n'a sofira a bɛ nin kɔlɔlɔ sugu bɛɛ lajɛlen donc a kɔlɔlɔ belebeleba yɛrɛ komi an da bɛna don a la kɔfɛ a belebeleba yɛrɛ o ye sugu jɔlibaliya ye norme internationale k'a ko ye sugu ma jɔ k'a ko ye a kɔlɔlɔ belebeleba o de sinon kɔlɔlɔ misɛnnin caman b'a la dɛ mais belebeleba yɛrɛ min b'a to ni sugu yɛrɛ jɛna a bɛɛ bɛ jeni ɲɔgɔn fɛ o ye sugu jɔlibaliya ye k'a kɛ bâtiment en dur ye quoi. I ka kumaw la i ta sera sugu jɔliko hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw yɛrɛ ye suguko ɲɛmɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat hukumu kɔnɔna na mun de la aw m'a laɲini sugu jɔ depuis ni a bɛ kɛ fɔlɔ ni marché rose legunda o wagati ninnu yen yɔrɔ ninnu tun bɛ jeli mun na aw m'a laɲini depuis o wagati ninnu ka sugu jɔ k'u ɲa walima aw ka kɔlɔlɔw de b'o hukumu kɔnɔna na. Alhamdulillah sani n da ka sɔrɔ ma komi n y'a fɔ sisan a kɔlɔlɔ belebeleba ye min ye n'o de fɔ ni o belebeleba in bɔra yen branchement anarchique o fana b'a la courant tako kɛkojugu a tɛ courant tɛ branché ka ɲɛ o b'a la parce que n'a fɔra sisan compteur kelen o mɔgɔ 100 o ye mɔgɔ 50 servi ka fil branché ɲɔgɔn na yiriw ni fɛnw ɲɔgɔn tɛ donc ni compteur sofira dɔrɔn ko circuit bɛ kɛ poto bɛ minɛ donc o ye a kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ye branchement anarchique énergie bɛ courant branché cogo min na an ka sugu kɔnɔna na ani poto ninnu courant poto ninnu sigi cogo c'est très dangereux an bɛ wagati min na sisan
sisan kuran poto ko yɛrɛ kan ka dabila sugu kɔnɔ pepepepe kuran fil kan ka dina dugu jukɔrɔ de ka na compteur la ka na butigitigi ka butigi kɔnɔ mais n'a fɔra ko kuran poto kelen compteur 50 compteur 100 ye poto kelen na o ye cause belebeleba filanan dɔ ye n'o bɔra yen an ka sugu kɔnɔnaw na te wuli o bɛ Lipton wuli o kan ka interdit an ka sugu kɔnɔnaw la complètement o kuma ma te man ka wuli sugu kɔnɔ yɛrɛ o ye cause dɔ ye ɲaman to minnu fana bɛ an ka sugu daw la dɔw fana bɛ wuli tuma dɔ la ka taa tasuma bila ɲaman to ma k'u bɛ ɲaman jeni pour que ka a mana ni fɛnw jeni o ye ɲaman to minnu filɛ ni fiɲɛ fitinin donna la yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ bila sugu kɔnɔ n'a ye fɛn dɔ sɔrɔ dɔrɔn baraw o sugu jeni ni cause dɔ ye n ye da mɔgɔ damadɔ la ka nin fɔ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ min ye cause ye minnu bɛ kɛ to sugu bɛ jeni n ye question min posé sisan alhamdulilayi ne kɔni ala barika la n ye temps min kɛ détenu ɲɛmɔgɔya ni sugu ɲɛmɔgɔya ninnu na o bɛ n permettre n bɛ se ka nin jaabi lafiya kɔnɔna na i ye suguba jenini ko kuma de fɔ marché rouge jenini kɔfɛ an fana bɛ sugu dɔ la place souvenir la yɔrɔ dɔ bɛ a fɛn min ko kuru sabulima an b'o kɔnɔna na marché jenini min kɛra 93 a jenina yɔrɔ min na dɔrɔn o sugu fana jenina ne yɛrɛ tun bɛ yen an ka butigiw hali se ka ma don an ka butigiw la a 200 mètres k'a bɛɛ jeni k'a ban pewu hali misɛnnin ma bɔ donc kɛlen kɔfɛ an y'a ɲini an ka kurutigi fɛ comme quoi tɔn ni yiriw tɛ gɛngɛ ɲɔgɔn na an ka butigi an ka yɔrɔ ninnu na tuguni an b'a ɲini a fɛ a k'a jɔ ka kɛ enduré bien vrai que a y'a jɔ cogo min na a ma jɔ ni norme internationale de mais a jɔra ka kɛ enduré pour que au moins yiri ni tɔliko ninnu ka bɔ a la 2 mois après n balimamuso n b'a f'i ɲɛna o kusugu kelen a bɔra poto la ka jigin mais fil bɛ branché butigi min kɔnɔ a dann'o butigi kelen de ma donc ça veut dire que voilà sugu mago bɛ jɔli la pour que ka tasuma jeni ka a nɔgɔya i ye min fɔ an bɛna i ka question na sisan an ka syndicat créé len o y'a sɔrɔ ATT de bɛ président la an sera Musa Bala Kulubali ma ala ka hinɛ u fila bɛɛ lajɛlen na o de tun ye patronat président ye an ko bâtiment administratif ninnu bɛ Bamakɔ sugu kɔnɔnaw la sani k'u bɛɛ lajɛlen feere waribatigi ninnu ma u k'u jɔ k'u kɛ fɛn ye commerçant détaillant tɛ se k'a ta commerçant fitinin tɛ se k'a ta u ka sɔn a bâtiment damadɔ bɛ yen an ye bâtiment 7 an y'a identifié u ka sɔn an k'olu jɔ k'a kɛ sugu ye détaillant minnu bɛ goudrondaw ni siradafɛla ninnu na ani sugu jɔko kɛjugu ninnu kɔnɔ u ka bɔ ka don olu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔ fara État ka recette kan minnu bɛ informel la olu bɛ formaliser a don na ne Musa Bala usine Farako o tigi Farsi Sikaso donc ne n'o fila Musa Bala dara fila ka taa n'a ye ATT fɛ an taara programme f'a ɲɛna ATT ko problème foyi t'a la an ka bâtiment ninnu identifié an ye bâtiment 7 an y'a bɛɛ kɛ R+5 an y'a bɛɛ k'o de k'a plan bɔ ka taa n'a ye ATT fɛ a ka ministre de commerce min tun bɛ yen Asuma Jalo ala ka hinɛ la a ko an ka taa an n'o ka kuma n'o tora kuma la étude bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tuma min na ala nana ka n'a ye ATT bɔra fanga la ATT bɔlen fanga la an y'a reprendre la même chose k'a recourser avec IBK bɔra yen an nana avec Jɔnkunda d'abord après IBK mais nin bɛɛ lajɛlen na an tora la u nana bâtiment administratif u nana bɛɛ feere waritigiba ninnu ma k'a bɛɛ kɛ immeuble belebelebaw ye a dɔw pour que don a kɔnɔ f'i ka $50,000 sara dɔw f'i ka $10,000 sara dɔw minimum f'i ka $5,000 sara pour que ka se ka don a kɔnɔ commerçant d'État min ka jagokun ye 100,000 ou bien $1,000,000 o bɛ don yɔrɔ sɔrɔ donc o bɛ wuli ka taa yɔrɔ de la a ka nafolo yɛrɛ kɔni ni ala ta kɔfɛ a bɛ taa risque kan ka t'i sigi sirada la ou bien a bɛ taa tɔli gini yɔrɔ de la ka t'i sigi a kɔnɔ donc c'est pas par manque de proposition k'a fɔ ko a ma se ka kɛ an ye laɲini kɛ nin sugu bɛɛ k'a fɔ k'a bɛɛ jɔ k'a kɛ enduré nin sugu tɛ yen n'an ma min kɛ parce que ne ye sansi sɔrɔ hali Bamakɔ jɔtɔ la o y'a sɔrɔ Iba Ndiaye de tun bɛ maire la donc ne ye Iba Ndiaye mara chambre de commerce président donc an dara ɲɔgɔn kan ka taa min ye hali Bamakɔ jɔ Libanais min y'a jɔ o de ye Adjamé sugu jɔ Adjamé sugu inauguration an taara ka taa lajɛ pour que ka expérience sɔrɔ hali Bamakɔ bɛ se ka jɔ ka kɛ fɛn ye min bɛ commerçants nafa an taara ne yɛrɛ de y'a fɔ bon a sugu n'i taara Abidjan o sanfɛ sugu butigi dɔ u b'a fɔ ko tarikɛ n'a ka client sigiyɔrɔ anw de y'a corriger n'a jɔra ka kɛ tan k'a kɛ norme internationale pour que mɔgɔw ka don a kɔnɔ
kɔnɔ mais o y'an ka version falen olu de u k'a di jagokɛlaw ma i n'a fɔ ATT logements sociaux daminɛ cogo min na k'a di CTM de u ka don a kɔnɔ ni i bɛ waati kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ k'i ta ye a bɛ kɛ sugu normal yɛrɛ u nana labila waritigiw de les malins de l'extérieur les fonctionnaires wari bɛ minnu kun olu k'a san k'a fɔ k'u b'a louer commerçants ma sugu tɛ sɔn o ma ale de Bamakɔ kɛra n'i y'a ye ale de Bamakɔ kɛra échec ye o de y'a kɛra échec ye n'u tun sɔnna ka commerçants recenser k'a d'i ma i bɛ don a kɔnɔ logements sociaux la ka critères k'a la san b'a sɔrɔ ale de Bamakɔ ɲɔgɔn 3 jɔra Mali la mais malheureusement an ye proposition sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ko ɲɛtɔ ka kuma tɛmɛ misi musoyɔrɔ la parce que an bɛ don min na komi ni i tɛ waati min na n'i tɛ politique mɔgɔ ye k'a fɔ ko i ka kumakan bɛ se yɔrɔ la k'a fɔ k'i ye détail ɲɛmɔgɔ i bɛ jagokɛla ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'i bɛ lamɛn mada fo i fanga mago b'i la min na n'o tɛ k'a fɔ ko nin ye dilanli sira ye i tɛ lamɛn an ma lamɛn sinon an ye proposition sugu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que sugu kana jɔ yɛrɛ de tɔli kana gini ɲɔgɔn na yɛrɛ de an ye proposition sugu bɛɛ dɔ kɛ mais ni waleya minnu bɛ ka kɛ sisan ni a bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ni wagati ninnu na yalima aw seginna tuguni k'aw ka proposition ninnu kuma fɔ walasa a bɛ se ka kɛ o cogoya la walasa dekun bɛ se ka bɔ sugu jeliko in hukumu kɔnɔ wala minnu bɛ ka kɛ sisan madame o réunion tɛ kɛ o rencontre tɛ kɛ suguko la ni an tɛ sugu jɔliko kuma fɔ ni faama fɛn fɛn nana ni sugu jɔliko kuma ye an bɛ tɛgɛrɛ f'u kan an b'a fɔ anw prenons chambre de commerce k'a daminɛ chambre de commerce la ka na organisation de commerçants d'État organisation de syndicats an bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan an b'i dɛmɛ pour que sugu bɛ se ka jɔ cogo min na min bɛ kuma kelen fana f'i ɲɛna ko muru ka da ka go sogo ka fasa an ka sugukɔnɔmɔgɔw minnu sigilen bɛ nin condition ninnu na tantɔ n'i da magara sugu jɔliko la slogan de bɛ dɔw fana da k'a fɔ ko sugu feerela quoi ko aw ka sugu feerela donc pour que ka sugukɔnɔmɔgɔw la muruti parce que dɔw fana balo bɛ sugu jɔ cogo jugu na anarchiquement dɔw fana balo b'o la donc n'a fɔra ko sugu bɛna jɔ ka kɛ norme internationale ye dɔw de fana bɛ sugukɔnɔmɔgɔw lasiran k'a fɔ ko n'aw sɔnna sugu jɔliko ma aw ka sugu bɛ feere aw t'a ka sugu sɔrɔ tuguni donc o mɔgɔw fana bɛ yen o bɛ kɛ sababu ye sugulamɔgɔw fana bɛ ban k'a fɔ ko an tɛ bɔ sugu kɔnɔ an ka sugu bɛ to nin cogo in na tantɔ o de y'a to ko muru da ka go sogo da ka fasa donc de deux côtés bon ni an ye kuma bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ anw ye expérience fitinin sɔrɔ hali région kɔnɔnaw na ani Bamakɔ kɔnɔna na yan ani mairie jɔra ka yɔrɔ dɔw jɔ an ye critère k'a la comme n'i bɛ nin yɔrɔ in jɔ a magasin 2 mètres sur 2 mètres a bɛ k'o de ye n'i tilala jɔli la fana mɔgɔ minnu tun bɛ yɔrɔ in na a recensélen don olu de bɛ don yɔrɔ in kɔnɔ n'u bɛ don yɔrɔ in kɔnɔna fana pas de porte quota la i bɛ se k'a fɔ u bɛ 2 mois avancé sara ou bien 1 mois ou bien 3 mois avancé sara a bɛ bɛn o prix fana o de bɛ sara u bɛ don a kɔnɔ donc ni sugukɔnɔmɔgɔw nin bɛɛ lajɛlen garanti ta sugukɔnɔmɔgɔw k'a signé chambre de commerce k'a signé sugukɔnɔmɔgɔw ka association minnu bɛ yen olu k'a signé ni nin bɛɛ garanti sɔrɔla tuma min i b'a ye sugukɔnɔmɔgɔw bɛ da ko la u bɛ wuli ka bɔ yen sugu bɛ jɔ n'i y'a ye u b'a fɔ ko an tɛ bɔ yen parce que siranni de don a ɲɔgɔnna dɔw fana kɛra an tɛna da maga maire tɔgɔ la an tɛna maire t'a tɔgɔ ma a ɲɔgɔnna dɔw kɛra maire ye mɔgɔw wuli ka bɔ sugu dɔw kɔnɔ a jɔlen kɔfɛ prix dɔ minnu fɔra la minnu tun bɛ yen u ma se k'a ta donc u b'a fɔ ko m'aw jala dɛ mais aw ma se ka wari min fɔra aw ma se k'o de sara o de ye wari min fɔra o t'u ka portée la donc depuis yanni sugu ka jɔ nin bɛnkan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen de la pour que au moins sugukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka assurance sɔrɔ ka danaya sɔrɔ ka wuli u ka sugu ka jɔ sinon bɛɛ mago bɛ sugu jɔli ko ɲuman na ka don a kɔnɔ i ni lafiyalen i hakili sigilen ka taa i da ka sunɔgɔ sugumɔgɔ bɛɛ mago b'o la. I ka kuma kɔnɔ saya yira k'a fɔ ni n'a fɔ ni yɔrɔ jɔ bɛ na kɛ ni u y'u lawuli sisan tɔ ka yɔrɔ jɔ mais u bɛ tila k'a feere da caman na ka sɔrɔ k'a fɔ an ma ban ka dɔw ma mais aw ma se k'a da i n'a fɔ minnu k'u ka place don sisan n'u y'u lawuli ka b'u ka place la yalima u tɛ garanti d'u ma an bɛ i ka place jɔ an b'aw kelen kelenna bɛɛ ka place jɔ nka n'a jɔra sisan aw bɛ nin de sara aw bɛ to aw ka place la a jɔra ka ɲɛ ka d'aw ma mais aw bɛ to aw ka place la kɔfɛ aw bɛ nin de sara an ye dɔɔni dɔɔni i n'a fɔ i ye logement sociaux ko kuma fɔ ten tɔ yalima o genre ma envisager a b'o de ma envisager effectivement parce que a bɛ f'i ye a ɲɔgɔnna minnu kɛra n y'a fɔ n y'a ye sugukɔnɔmɔgɔw bɛ siran sisan a ɲɔgɔnna a daminɛ fɔlɔ minnu kɛra a bɛ f'i ye ko aw wuli aw ka sugu bɛ jɔ a bɛ jɔ ka d'aw ma aw de ta don mais a jɔlen kɔfɛ u bɛna fɛn de fɔ fɛn min se t'e ye donc ni fɛn min se t'e ye n'i ma se k'a sara u b'a fɔ a se bɛ min ye an b'a d'o ma donc
kuma b'u da k'a fɔ ko aw ma se de sinon m'aw jara aw ma se de donc il est fait fo mɔgɔ tɛ se min na donc ça veut dire que depuis sugu ma jɔ n bɛ se ka a f'i ɲɛna sisan suguni kura an bɛ barika da Ala ye suguni kura jɛnna sisan vraiment kasara a kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo k'a daminɛ jamana président ba la ka na ka premier ministre na an ka ministre commerce la donc ka foli belebele bila o la parce que a kɛra yɔrɔ min na dɔrɔn u nan'u ɲɛ da so kɔnɔ u ye décision ta sisan k'a fɔ ko suguni kura désormais tɔn ni yiriw tɛ gɛngɛ ɲɔgɔn na tuguni u bɛna jɔ ka kɛ norme internationale ye bɛɛ ka place bɛ sɔrɔ mara waati fɛla ka place bɛ sɔrɔ nafɛnfɛla ka place bɛ sɔrɔ téléfeerela fɛn jago bɛ fɛn fɛn ko fɔ a bɛɛ ka place bɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ don donc u ye o ŋaniya siri donc an bɛ dugawu de kɛ o ŋaniya min sabati fɔra ni an ka jɛ an ka kuma sugunidenw ka hakilinata ye min ye a ka jɔ ka kɛ sugunidenw ka hakilinata ye mɔgɔw ka se ka don a kɔnɔ lafiya ka se ka sɔrɔ kosɛbɛ nka o yɔrɔjɔ min hukumu kɔnɔna na sisan tɔ yalima gidɔrɔn dawolo minnu ko bɛ sen na olu yɔrɔw fana envisagera a degun hukumu kɔnɔna na voilà parce que i b'a ye n'i y'a ye jagokɛla ditan fɛn fɛn i bɛ t'i sigi gudɔrɔn da la i ma yɔrɔ de sɔrɔ i kan ka taa jago kɛ lafiya kɔnɔna na yɔrɔ min na sinon bɛɛ b'a dɔn ka ko gudɔrɔnda tɛ jagokɛyɔrɔ ye bɛɛ b'a dɔn ko gudɔrɔnda tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye bɛɛ b'o dɔn n m'a fɔ k'a fɔ n'i donna sugu kɔnɔna na parce que an y'o fɔ k'a perepere-latigɛ jamanaba bɛɛ lajɛlen kan n'i donna secteur dɔ bɛ n'i donn'o kɔnɔna na c'est vrai que gudɔrɔn bɛ sugu kɔnɔna na o ye gudɔrɔnda ninnu olu fana dabɔra jagokɛlaw sigiyɔrɔ kama détenus sigiyɔrɔ kama o fana b'a dama mais buwaba ninnu k'a fɔ k'i bɛ taa détenu sigi olu bɛ circuler yɔrɔ min k'i bɛ taa détenu sigi o ma dabɔ kama donc n'i ye sugu kura jɔ sisan a mana kɛ cogo o cogo sirabaw bɛ k'a kɔnɔna na siraba minnu bɛ k'a kɔnɔna na olu dalala min olu kan ka aménager mɔgɔ dɔ bɛ sigi o kɔnɔna na mais sennamaw tɛmɛyɔrɔ bɛ bila clients tɛmɛyɔrɔ bɛ bila olu fana sigiyɔrɔ bɛ bila o fana bɛ dilan a kama de quoi mais ka taa gudɔrɔnda min na mobili tɛmɛyɔrɔ ni moto tɛmɛyɔrɔ kan k'i bɛ taa mɔgɔw sigi yen mɔgɔ minnu bɛ sigi a la u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sigiyɔrɔ tɛ minnu b'u sigi fana olu b'a dɔn u man k'u sigi yen mais minnu b'u sigi yen fana an bɛɛ lajɛlen b'u dɔn kɔrɔfɔli tɛ foyi tɛ an bɛɛ b'a dɔn mairie de ta ye sugu ye mairie de ta ye siraba dilanla min ye n'i ye mɔgɔ sigilen ye k'a fɔ ko mɔgɔ ma se a ma foyi ma s'a ma yɔrɔ tigi de min t'a yɔrɔ o de y'a sigi quoi ko mɔgɔ min totɔla don ji la n'i ye murubilen d'a ma a b'a minɛ bon détaillant i ka wari b'i bolo sigiyɔrɔ t'i bolo mɔgɔ min t'a yɔrɔ min n'u taara ko i sigi nin yɔrɔ in na yanni waati cɛ parce que u b'a fɔ de ko provisoire mali bɛ mɔgɔw sigi de ko provisoire n'i taara mɔgɔw sigi ten ko provisoire a tigi b'a sigi mais consommateur o bɛ dukɔnɔmɔgɔw n'u bɛ détenu sigilen ye n'u bɛ détenu u b'a ko yan tɛ sigiyɔrɔ mɔgɔ man ka sigi yan mais n'i y'a c'est pendant o yɔrɔ in tigi b'a la n'i y'a sigilen ye mɔgɔ tɛ ka s'a ma mɔgɔ min y'a sigi o tigi de jɛnna n'a ye donc ça veut dire que anw si tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko gudɔrɔndala sigi gudɔrɔndala feere mɔgɔ ko i kɛra organisation ye k'i sigilen don détenu ou bien jagokɛlaw ka lafiya kama i sago tɛ k'a fɔ k'i ka mɔgɔw sigilen o sigi cogo in na. A degun kɛlɛli hukumu kɔnɔna na i ka kumaw sera sugujɔ in hukumu ma mais an bɛna ye e bɛ ka projet min fɔ sisan tɔ o tɛna se ka kɛ san k'a fɔ k'a bɛ ban ka bɛn hali an bɛ se ka fɔ san kelen kɔnɔna ninnu na mais yanni o ka daminɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka na se u ma ni degun ɲɔgɔn wɛrɛ ka na kɛ yanni sugujɔ yɛrɛ baaraw ka kɛ. Voilà, yanni sugujɔ baaraw ka kɛ an bɛ se k'a fɔ san kasara ye mɔgɔ min sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'u kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka limaniya d'u ma ala ka fɛn d'u ma teliya la fɛn b'u ɲini ni kasara ninnu kɔ donc mun de kan ka kɛ sisan an bɛ jamana de kɔnɔ tigi de bɛ jamana in na dugukolo caman bɛ an ka mɔgɔ faaba in na jagokɛlaw bɛ se ka recasé yɔrɔ min na donc comme réunion bɛ sen na proposition bɛ sen na tant que n'u ma validé n'u man k'a fɔ ko n b'o o fɔ donc o sigiyɔrɔ minnu bɛ yen n'u ka nafolo kasarala sisan ani sigiyɔrɔ t'u bolo olu de kan ka taa o yɔrɔ ninnu aménager ka taa u sigi o sigiyɔrɔ in na o bɛ kɛ sonsorobugu ye yanni sugu ka ban jɔ la n'a kɛra ten tɔ a ɲɔgɔnnaw kɛra yan i b'i da mɔgɔ suguba jenini ko kuma la suguba jenini n'i y'a ye n bolo na sugu jɔra Alpha n'u taara n bolo na sugu de jɔ ka détail yɛlɛma ye détail yɛlɛmana ye de fɔ
suguba mɔgɔw yɛlɛmana yen de fɔlɔ mais sugu bannen kɔ jɔ la u yɛlɛmana suguba la u nɔ na mais malheureusement suguba tun ye ka jɔ ka kɛ ni an ka hakilinata min ye a ma ko ye o de nana ni jenini wɛrɛ so n'a tun jɔra ka ko ye jenini kɔni ne m'a fɔ sugu jeni tasuma jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tasuma bɛ porokoto dɔ la mais k'a bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ o de man ka kɛ tasuma bɛ se ka se butigi kelen butigi fila butigi saba a cayalen ba mais ka butigi 100 butigi 500 k'a bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ labɛn min kan ka kɛ pour que o kana kɛ o labɛn de ma kɛ quoi donc ni ala sɔnna hakilinata minnu bɛ yen ni sugu n'a bɛ jɔ an bɛ jɛ n'a ye ka fara ɲɔgɔn kan parce que d'état groupe association ka ca bi donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ n'a an fana b'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn kelen kan ka jɛ n'a ye o sugu ninnu o mɔgɔw ka déplacer ka recasement dɔ d'olu ma olu ka taa recaser yen sugu a ka jɔ u ka tila ka yɛlɛma kɔnɔ an prévoit dɔw kama. A yɔrɔ faamuna yani an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ka weleli kɛ k'u hakilinata di an bɛ nin ɲininkali in fana kɛ e yɛrɛ bolo sisan tɔ minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu ye feerekɛlaw ye aw bɛ se k'aw bolo di ɲɔgɔn ma cogo di yalima bɛn bɛ aw ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na pour que nin waleya ninnu bɛ se ka sabati yanni laɲiniw ka kɛ. Alhamdulillah i b'a dɔn fɛn fɛn ni a cayara setena b'a ka baara kɛ hali muso kelen denw cɛ kelen denw ni aw cayara tuma la setena b'a essayer ka aw bila ɲɔgɔn na ka farafara don ni ɲɔgɔn cɛ mais hakili de b'a ɲɛnabɔ u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔw bɛ min fɔ ko balimakɛ bɛ sisi de a tɛ minɛ quoi donc bi démocratie nalen association cayara sugu kɔnɔ mais bɛɛ ko ko n ye président ye bɛɛ ko ko n ye ɲɛmɔgɔ ye o t'a bali k'a fɔ ko ni dilali sera k'a fɔ ko an se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka dilali kɛ pour que an ka kɔmɔgɔw mago ɲɛ n'a ma ɲɛ e ka association créer la i ka récépissé b'i bolo mais e sigi kun ye de ko degun dɔ de b'i ka secteur la i b'a fɔ k'o degun wuli ka bɔ yen donc nin fana sigira kan ko degun dɔ de b'i ka secteur la i b'a fɔ k'o degun wuli ka bɔ yen munna ni ko dɔ nana k'a fɔ ko aw tɛ se k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka kɛ kelen ka se k'o degun ninnu bali donc an bɛ min fɔ an ɲɛna association ninnu sugukɔnɔmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen pɛrɛnlen de don ni fɛn fɛn bɛ se ka kɛ pour que ka tasuma jeni k'a bali u bɛɛ lajɛlen pɛrɛnlen don an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o bɛ dilan cogo o cogo a ka dilan an ka hɛrɛ ka k'a la kɔfɛ o de ka d'an ye k'a fɔ ko an ka to farafarali la parce que an sigi kun tɛ foyi ka sensibilisation ka mɔgɔw sensibiliser ni ala sɔnna an pɛrɛnnen don o kama. A faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila ka dɔnbagaw fana ka weleli kɛ k'u hakilinata di minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka ɲininkali minnu kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an ka nɛgɛjuru sira de bamanankan na 93 91 68 92 hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ kun minnu bɛ se ka na ni sugujɛliw ye fo ka taa se fɛɛrɛ minnu fana bɛ se ka tigɛ walasa a ka dankari kɛ sugujɛliw na an ka bi jamukan dakun kun bɛ tali kɛ o de kan an y'a ye k'a fɔ a wagati ninnu na a cayara sugujɛliw cayalen n'o fan bɛɛ la mun de bɛ na n'a ye ani fɛnɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ an bɛ se k'a fɔ ko lakɔlɔsibaliya de don wa bɛɛ kɛlen ka kɛ n ka sira t'a la o de bɛ ka na n'a ye o n'a ɲɔgɔnna caman aw fana hakilina ye jumɛn an b'a fɔ ye n'a ye weleli kɛ a bɛ to ka hakɛ to allo waaleykum salaam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka dɔɔni alhamdulilayi i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka dɔɔni an b'i fo i Kulibali an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan ta nse aha Salim an b'i fo ne kɔni ma faamu dɛ an b'i fo i ka hakilina la halisa an ni kanubagaw bɛ to ɲɔgɔn wele aw bɛ weleliw kɛ aw b'aw hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ an balimakɛ ye weleli kɛ a hakilinata de di an b'a fo ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'o la k'a fɔ aw ye n'an weleli kɛ k'aw mabɔ teliw la allo allo n'a ye weleli kɛ a b'a mabɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se k'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na allo allo
an b'a fɔ ɲɛna fɛnɛ n'an wele n'an ma sɔrɔ kɔnɔ découragé aw allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ mɔgɔ Sidibe ka bɔ Ɲaga la an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan wala hakilina ta fo jumɛn bɛ ka foli kɛ Ala dɔrɔn hakilina ta fo ta yɛrɛ sigilen bɛ ka filɛ la ka wele dɔrɔn ka foli kɛ Ala a foli diyara n ye awɔ i ni ce ka weleli la nse Ala ka baara ɲa bolo amina rabi Ala ka sababu ɲumanw kɛ amin Ala k'an kisi saw jugu ma amina rabi solution Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye amina rabi Ala k'an ɲɛna a tigi la amin Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo i ni ce i ka weleli la halisa an b'o fo allo minnu bɛ weleli kɛ n'u t'a sɔrɔ allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ Ibrahim an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan o diyara n ye a foli diyara n ye an b'i fo i ni ce i ka weleli la an bɛ kanubagaw fo an b'a fɔ a bɛ to ka hakɛ to n'a ye weleli kɛ aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn minnu fana bɛ ye aw wele n'a t'an sɔrɔ aw kana découragé allo an ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ a y'aw timinadiya weleli la allo Waalaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ hakɛ tɛ k'i mabɔ télé la hakɛ tɛ k'i mabɔ télé la i hakilina ye jumɛn ye an ka jamukan dakun kan an bɛ kanubagaw fo an b'a fɔ ye n'a ye weleli kɛ aw ka mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ allo minnu bɛ k'a wele n'u tɛ k'an sɔrɔ k'aw kana découragé aw timinadiya wele la an b'aw bɛɛ fo allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ Tijani Kulubali i Kulubali i hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan bɛɛ ye foli minɛ nse an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo a ye foli minɛ an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo min y'an ka sababu ye ko Madame Haidara ye a ye foli minɛ nin wagati in na n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la amina rabi a k'a bila kɔrɔ ye amin a kana bila nin jɛgɛ ne ta kɛ foli ye a foli diyara ye an b'i fo inshallah nse allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ an bɛ i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan dakun kan alhamdulillah ale ka nɛgɛjuru sira an b'o de fɔ kanubagaw aw kana découragé aw timinadiya weleli la minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw timinadiya n'a y'an sɔrɔ fana a bɛ hakɛ to allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ
ame kai na la ni fe to la ya ki le jume jam da ku ka allo abo kai iha ki le jume ga jam da ku ka ni pa Usman Aidara ambifo I akile jume ga jam da ku ka bawa jam kan kadi akadanya amba su dongoro o jarai asa me kanu ba fu minu be fe ka nyingali ke jam ka anda kun kan wala sa allo hello ito ni jam ka wala ka bom hello to ma jam duma ka wala ka bom Bauku aha iya kila juba jam ga danwa ani kanu ba ko tika yo soro kanya ko na deputaci ayotim na jabilillah allo to anu ma jam duma ka wala ka bom hello allo to anu ma jam duma ka wala ka bom ne ka ko korka ka ba fi aha iha kila juba nga jam kan da ko ka da aya jam kan ta bolo kai ata biyo ke ni ya su jinna ala ka nyo chamando amin ya rabbi ala ka wera bolo na ka dara la amin amin aban karamo fu anya jero ni asin tersi usman marana ibarai ay fulim ne nogatina ala ka wera ke karamo cha mi la brala akin ni ma fo bay fulim ne ba fara la shini kana dama amin ya rabbi ala wakati cha ni foli amin amin ala ko do bela jalim na mi fo amin ya rabbi se anga jam kanda kuni udi sugu jeli munu be ka ke sisa wakati nono na fere munu be saka tike wala saka dangar ke ala mu yere se kana na ifana allo alhamdulillah ito ni jam ka wala bom itara ya kille juba ga jam kanda fuka aha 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 afamna ambifu ini chega hakilna na mo ko ya gina kile bebe saka wili ki hakilna taji allo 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 na wili luka ba haketu abo mo botelula wal mo kufa wala sam sega kuma o megani allo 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 to duma jamtuma kamel kabom ibrahim segere ka bo jene ambifo ya kile juma nga jamga da kunka ni ya kinna ni ga fonde ka folo foli jaray ne barla bela jene fo bela jale foli ne ana ka mo ga fo ay foli ne wakatina ana ka dema yo ube foli ne ana ka sayra koro na la sono ami duwa ka duwa ni na fe sono ay duwa ne ala ka woyere borom aka bara wala amin arabi aw na mene de toujours o jarayi aka amson ko na kadan o jarayi ko sebe aka jom ko kadan amba fu ami ka da me fana amba fu akilla jube jam kan yere da kunka agila mi bilo kon bolla aha o foli jarayi wala aka kurajita na la sona ini chega wele lambi fu
amuri fo kan mo ya e wele lu ke awo hakilla tawdi leji digal be munu bulu ka ke nanu sega binu jabi ba ci festala allo to on ma jam tuma ha wele ka bom Allah suntra iya ke leji be nga jam kan da kun kan ne fa ma la jam ga di suru o jaray ko karama ko ayo folimne folle foli jarani ande mo la banta ka abel joyno allo ton ma jam duma ka wele ka bom mapsi ame masina na la windo fitola yakile juma jam ganda kunga mapsi aketo ame moti na la windo fitola yakile juma jam ganda kunga ni fa mukan ni yara onye mais ninde ko mangele hakate gi kan korata don allo Serif la tawa awo wo sugu joli mangele sugu joli mangele min ka gele yoro la ka fiya jota sira daw bola ka so bola sita ne ko sebe aduna ko TV de ka sira la TV wo de ka sira la ko sugu da yo ni ki tale da ko sala blale da yo na blale da adamana tema ko sebe wo de na ka sira ne donc ka ko président ko dita ben mana ke sugu tant que suivi ngol na sala ali sugu sikki ko suivi la donc ni ko dafa na ko bina do ko na hamu plan ni jora kana ko ni tala ade se da ko ren na ko che akina min da an ko wodin ko gija wora ka da tan wora ni joto ko sebe wala ambifo idje ika hakilna udilila abe kanu baka keligili na bela jelen fo munu ya am weli nu ma sara am ya soro ka hakilna tawdi amo bela jelen fo ni reina alsa ani mami be bono bulu ale di Shekmar Sakoy ambifo kerengere ne ala wala linu ko fe kanu baka fene weli dige saku hakilna tadi kerengere ne ala mi weli dige labayna sisa ibiseka jume fo ka faraka hakilna ka comment nous saisir que ça veut peut-être que finir c'est qu'à encore parce que écoute l'anima à question nous si famille que ça veut aga kuma la aya ira ka fo yoro ka ni sugube jo ina Afrika kuma la ya fatukuma nyawele bele libe ke nyamogo yere ko sebe yoro jo yere ko kun konna no bise ka chesri tugumna fera munu bise ka ke akuma no ludeka ibise ka jume fo orola nya famille très bien aka kuma kan inde kuma kan ya kuko suivi nya famille ça ko suivi de yesu jo ka srabo bo ka fem bela jenen ke fuko suivi de kakala o kuma nyuma bade amere de la ka anganya tiga anga ton e bara chama kere ni suko na ango ani mirika franyo ka ni tara jamana ban ala karfe jamana no ko subanu dele erbala datu erbala donc ni o sera ka ni ambulo ka fo sugube dele à partir de 6h ou 7h du matin à partir de 17h30 18h sugube datu ni tara abidja à partir de 17h30 bebe bosu kono sugube franca nettoyer bebe taso mais 7h ni na yaso sugube propre lendo quoi donc beaucoup de fana talendo fana contrôle kama am se ka fo na ko de suivi quoi ni sugu jo fana ko fo critère de kakala na fa mi fo san ntaye nga dalla be tedra singa dalla itaye ga dalla oti ya mare ko ke donc o kanga dabla ntaye nga boutique be branchement que n'importe comment ka fili brancher n'importe comment ni
mena ala fili bɛ se ka sauver ka coup circuit provoquer o bɛɛ kan ka dabila nin bɛɛ a critère ka ca quoi donc se ka kɛ fo ala ye sugu ɲɛmɔgɔya di mɔgɔ sugu tiga bɛ mɔgɔ n'o ye mairie ye collectivité olu ni sugu minnu bɛ suguden minnu bɛ sugu kɔnɔ olu fana organisé don secteur fɛn fɛn hali ni association i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ b'u la olu ɲɛmɔgɔ kan ka sigi pour que o critère ninnu olu ka se ka labato ni ninnu critère ninnu kɛra ka critère ninnu labato dɔrɔn i b'a ye ala ka kasaraw kɔni ko ala ko k'an k'an yɛrɛ dɛmɛ ale b'an dɛmɛ quoi voilà donc vraiment a ye min fɔ a ka kun ye tiɲɛ de temps de don foyi t'a jɛ faamuna yɔrɔ jeli ko hukum kɔnɔna fana na an ye bataki dɔw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ fɔlɔ ale y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u ka yɔrɔw jenina nin tantɔ ni olu de ye degun sɔrɔ butigiw jolini hukum kɔnɔna na yalima u bɛ se k'u ka butigiw sɔrɔ walima aw ye fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka solution mun bɛ se ka sɔrɔ u ka butigiw jolini walasa k'u dusu suma i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la bon fɛn min ka ko solution bɛ se ka se ka butigiw sɔrɔ n'o de fɔ solution bɛ ka bila sen kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ a ka décision ferme ta comme quoi sugu kura in kɔni parce que o de jɛnina sisan tout récemment comme quoi a bɛ jɔ de ka kɛ fɛn ye ka kɛ sugudenw ta ye donc o solution kɔni o talen don déjà a tɔ ye ala batoli ani ala ka latigɛ a ka se ka kɛ a kɛ wagatiw la sinon o solution taara déjà jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye président général Assimi Goïta a n'a ka gouvernement o solution talen don donc solution talen don fana a ko ka yɔrɔ ɲini mɔgɔ minnu o temps kɔnɔna na dayirimɛ ɲininaw de don u bɛ se ka bila yɔrɔ min na pour que u ka se u ka balo sɔrɔ yanni yɔrɔ ka ban donc o bɛɛ jateminɛ n y'a fɔ n ko sitew jateminɛna mais comme site ma validé fɔlɔ ne yɛrɛ bɛ commission na n bɛ se ka n da don o la ka fɛn fɔ ni ko tigi ya bɛ minnu bolo n'olu ma validé fɔlɔ an b'olu ka validation kɔnɔ sinon o solution talen don fɛn min fana ni fɛn kelen don fana ka essayer k'u dusu suma ala barika la jamana yɛrɛ jɔ a jɔyɔrɔ la n'o y'an ka président ba ye n'o ye Assimi Goïta n kɔni bɛ se k'o fɔ o ye effort parce que commission min sigira o baara yɛrɛ kama ne yɛrɛ ye commission ɲɛmɔgɔ ye donc président yɛrɛ n'a ka gouvernement u ye dɛmɛ dɔ kɛ sisan dɛmɛ tellement k'a fɔ ko malobɔrɔ 50 kilos o 1000 u y'o di ni sukaro 50 kilos u y'o 1000 di tulu 5 litres u y'o 1000 di o ye olu ka dili ye fɔlɔ yanni bonne volonté u ta ka fara kan ni ala sɔnna ninnu ye ko dɔn ni ko nana ni i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye il faut k'i jɔ ka fɛn kɛ min bɛ jamanadenw ɲɛji cɛ an b'an profiter foli dɔ ma se fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛ kan ka fɔ minnu ne tɛ kelen parce que an ka ministre commerce bɛ yen an ka chambre de commerce président bɛ yen donc su yɛrɛ minnu ka yɔrɔ jenina olu ka ɲɛmɔgɔw bɛ yen o foli dɔ bɛna se mais en entendant que yan'a ka se foli dɔ comme an da magara la dɔ da magara la commission min sigira o commission o kiti ninnu tilali kama ala chambre de commerce y'o ɲɛmɔgɔya di ne ma donc ni nin question posera an kan k'a fɔ dɛmɛ fɔlɔ nana état ka dɛmɛ fɔlɔ nana bonne volonté caman ka dɛmɛw nana mais an tɛna se k'olu dan tigɛ fɔlɔ parce que o ma di an ka commission ma fɔlɔ min bɛ commission ka bolo kɔnɔ sisan o ye état ka dɛmɛ in ye quoi donc an b'a fɔ k'a fɔ an ka hakili sigi n'ala sɔnna Mali ye jamana ye diinɛ jamana don hinɛ jamana de don donc ni ala sɔnna jamanadenw se min ye ka se kasara in minnu sɔrɔ ni ala sɔnna o b'a kɛ a bɛ s'u ma fana Mali ye jamana de an b'a profiter ka appel lancer hali bi état y'a ta kɛ an ka setigi minnu bɛ jamana in kɔnɔ hali bi u kana n'u ka dɛmɛw ye k'a fara jamana ta kan pour que au moins minnu ka nafolo kasara la o bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na. An y'a ye dɛmɛ ko hukumu kɔnɔna fana na maa caman ye dɛmɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Aseri Seydou Soumane Madani Haidara o conseil maa ɲɛma i bɛ se ka jumɛn fɔ ne fɔ o dɛmɛw yɔrɔ fana na ani fana dɛmɛ ninnu mana di yalima mɔgɔ minnu ka yɔrɔw jenina u recensélen de b'aw bolo walasa u bɛ dɛmɛ ninnu sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ ninnu sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ma ɲagami a la degun ye minnu sɔrɔ a ka k'olu de tɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ. An b'i fo an bɛ foli belebele di an ka karamɔgɔ Usmane Cherif Madani Haidara seginbali ɲinabali
ni dɔrɔn tɛ ka dɛmɛ a ye dɛmɛ caman kɛ kasara ma deli ka kɛ Mali la yan fɔlɔ ko a ka dɛmɛ ma se yen a y'o caman kɛ wa an b'a dɔn a tɛna dan nin fana ma donc n'i y'a ye n da ma sisan n y'a fɔ n ko dɛmɛw bɛ ka na prix caman bɛ ka na parce que État ka dɛmɛ olu b'an bolo kɔrɔ an da bɛ so ma sinon an b'a kalama a ye dɛmɛ belebele min kɛ an b'a kalama an bɛ foli bila a la mais ni Ala sɔnna o fana fɔ don bɛ na o foli don bɛ na donc u y'a fɔ cogo min na sugu jɛni commission de sigira mairie fɛ mɔgɔ da kan ka don recensement na ka mɔgɔw recenser n'u ka nafolo kasara la o commission sigira mairie la mairie district la chambre de commerce ka représentant b'a la dugutigiw ka représentant b'a la i bɛ miiri mɔgɔ fɛn fɛn na olu bɛ ka représentant b'a la recensement kɛra o recensement an bɛ o recensement o finition de kɔnɔna n'i y'a ye k'a fɔ ko commission sigira a fɛn ninnu tilali kama chambre de commerce ye a ɲɛmɔgɔya di ne ma ne Cheikh Umar Sako ma donc n'i y'a ye parce que gouvernement yɛrɛ ka décision de tun ko cogo bɛɛ lajɛlen na ko faut que dɛmɛ ninnu ka se a tigiw ma yanni sunkalo ka sa mais dɛmɛ bɛ se minnu ma ni olu hakɛya ma dɔn ni bɛɛ ma kɛ o bɛɛ kan fɔlɔ n'i ko k'i b'a kɛ majɛ bɛ k'a la an b'o hakɛto ɲini kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ani a ka décideur fɛ comme quoi n'i y'a ye a ma se ka tila fɔlɔ parce que a kan ka di minnu ma o nombre yɛrɛ ma se ka jɔn ma se ka dɔn fɔlɔ mais ni Ala sɔnna a bɛ dɔn parce que mairie mɔgɔw bɛ k'u bati chambre de commerce ka bati sugu yɛrɛ association minnu bɛ yen an bɛ foli bila o la olu fana kɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi olu faralen ɲɔgɔn kan pour que ka recensement ka ficeler ka na n'a ye mairie la pour que ni a dira mairie ma parce que anw chambre de commerce comme a fɔra chambre de commerce de b'a tila an fana ko an bɛ baara kɛ ni mairie ni mairie ye liste produit comme quoi ni de sugu kura mɔgɔw ye minnu ka nafolo kasara la an bɛ tilali kɛ ni o critère de quoi donc ni Ala sɔnna recensement bɛ sen na an t'a ɲini Ala fɛ mɔgɔw ka nafolo kasaralen mɔgɔ dɔw ka t'i yɛrɛ don a la ka sɔrɔ ko foyi ma se ma lahara kungo b'o la dɛ an t'a ɲini o dusu ka don mɔgɔ si kɔnɔ o ka bɔ a la an b'a ɲini mɔgɔ fɛn fɛn n'i ka dɔrɔmɛ kelen ma tiɲɛ i tɔgɔ kana ye nin na mɔgɔ fɛn fɛn fana n'a sɔrɔ i ka dɔrɔmɛ kelen tiɲɛna i tɔgɔ ka y'a la i ka hakɛ min i ka se k'a sɔrɔ o de ka d'an ye mais ko dafalen Ala de ta ye adamaden ma dafa donc ni an ma se ka kɛ ka dan hakɛ min ni fili mun yera la an b'o kɛ sitana y'an na jarabi k'an bila o fili sira mais ni Ala sɔnna jama k'u faralen don ɲɔgɔn kan k'a baara kɛ Ala tɛ jɛ ka bɛɛ lafili ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ an bolo inshallah Ala ka ɲɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen vraiment n bɛ foli daminɛ télévision so in na fɔlɔ n'i ko k'i bɛ télévision so fo n'i y'a mɛn ko n jɔnni kunna de a fɔ n sababu ɲuman mɔgɔ min kɛra sababu ye ka télévision so in bila sen kan n'o ye an ka karamɔgɔ Sɔni Sɛrifu Madani Hayidara an bɛ foli bila a la k'a fɔ a ye fɛn kɛ jamana in kɔnɔ fɛn min vraiment n'a bɛ Jannatul Firdawsi lase a ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ko ye an bɛ foli bila a ye a bɛ ka continuer ka dɛmɛ minnu kɛ jamanadenw ye hali bi Ala ka barika don a ko la an bɛ o foli bila an ka karamɔgɔ la ne b'o de fɔ ne taara kuma la yɔrɔ a kɛra interview radio a kɛra fɛn fɛn n b'a fɔ n ko Mali ye diinɛ ɲɛmɔgɔ de diinɛ jamana de an b'a ɲini Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye u ka dugawu kɛ nin ko ninnu na donc an sɛnsɛn k'an bɛ karamɔgɔ bɛɛ ta tɔgɔ mɛn Ala ye haut conseil ɲɛmɔgɔya di an ka karamɔgɔ ma bi n'o ye Sɔni Sɛrifu Madani Hayidara ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ an b'a ɲini a fɛ fana a k'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma u ka dugawu kɛ an ka jagokɛlaw u ka dugawu k'an yɛrɛ ye donc ni u bɔra yen silamɛ bɛɛ lajɛlen ka don an mago b'a la diinɛ jamana don n'o bɔra yen an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kalifalen min ma n'o ye général d'armée n'o ye Assimi Goïta ye a n'a ka gouvernement an bɛ foli bila u bɛɛ lajɛlen mais n'an y'a ka gouvernement fo an tɛ se k'a ɲɛfɔ an ka ministre fo le ministre du commerce sɛgɛnbali ɲinabali min ka ambition ye fo Mali ka kɛ industrie jamana ye an bɛ taa fɛnw ta kɔfɛ cogo min jamana sisan k'i tɛ se ka bɔ ni fɛn dɔ kɔfɛ fɛnw ka bɔ an bara de ka taa jamana kan Mali kɛ ko jamana n'o Musa Alasani an b'a fo n'an y'a fo an bɛ chambre de commerce fo président fo mais fraîchement élu ale élu la sisan élu la an bɛ foli la n'a ka bureau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen mais k'a fɔ a ye k'a fɔ élu la sisan ale élu la dɔrɔn ka na kasaraw de sɔrɔ an ka sugu kɔnɔ n'o ye Suguninkura jɛnni ye u k'u ɲɛsin o kasara in k'u ɲɛsin sugu jɔlen ma Suguninkura dɔrɔn tɛ tuguni dɛ sugu fɛn fɛn bɛ yen ni tɔn ni yiriw gɛngɛnen don ɲɔgɔn na an b'a ɲini président fɛ a n'a ka bureau k'u ɲɛsin sugu jɔlen ma anw ye association ye ni an bɛ sugu kɔnɔna na ni Ala sɔnna an bɛ fara o kan dɛmɛ fɛn kan ka kɛ sensibilisation fɛn kan kɛ an bɛ fara o kan pour que ko sensibilisation kɛ sugu ninnu bɛ se ka jɔ cogo min na
k'a bɔ k'a fɔ ni tasuma sera kelen ma dɔrɔn a bɛ bɛɛ jeni ɲɔgɔn fɛ k'a b'o la a ka kɛ n'a sera kelen ma a ka dan o ma donc ni ala sɔnna an b'o ɲini président fɛ a ka taa ni o baara ye ni o bɔra yen an bɛ jagokɛla Mali jagokɛla bɛɛ lajɛlen fo ne ye Mali jagokɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini u fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma association cayara mais a caya kun ye de au moins ni jama cayara a kuma fɔra ka ca mais o kana kɛ sababu ka fara-farali don an ni ɲɔgɔn tɛ a ka bɛn ni kelen u ka don an ni ɲɔgɔn tɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an sigira fɛn min kama an kɔmɔgɔw dɛmɛni min kama u ka se k'o dɛmɛ sɔrɔ an bɛ foli bila association ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na n tɛna se ka association ta tɛgɛ ma mais bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn donc n bɛ foli bila o bɛɛ lajɛlen na foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni se ka laban syndicat min ni b'a tɔgɔla bi syndicat national commerçant et contribuable Mali ni b'o ɲɛmɔgɔya la n bɛ kuma olu de tɔgɔ la bi n bɛ foli lase u ma tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma hali bi baaraw daminɛ don dɛ n'ala sɔnna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala ka dɛmɛ bɛ na donc vraiment ka hakɛto ɲini aw fɛ an lamɛnbaaw k'a f'u ɲɛna mɔgɔ min bɛ ka kuma fɛ bi ala de dafalen don a ma dafa fili minnu ye sɔrɔ kuma kɔnɔna na u ka yafa ma donc ni ala sɔnna an mago b'u ka bilasiraliw la pour que an ka filiw corriger inchallah kosɛbɛ hakɛto bɛ ka sela la sɔli an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalali ninnu na hakili la kanubagaw fana ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi jɛmukan dakun kan an b'o de fɔ ni kuma bɔra n'a digira maa min na a bɛ hakɛto ɲini a dabɔkun ni mɔgɔw kunna sirilen don kunnafoni minnu na u ka se ka kunnafoni o hukumu kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kanubaga kelen na minnu y'an wele n'o m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ n'i y'a ye jɛmukan in bɛ taa sanfɛ halisa aw ka kanu ani aw ka timinadiyaw de don an tɛ sɛgɛn aw foli la o foli hukumu kɔnɔna fɛ na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka techniciens olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keyita ale ni Abu Jabate ale ni Rijila Saka Kulibali an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka kanbɛ dɔ ye ni ala ye alamisa yira n na ni heure kelen in na Serifula Jabaraso kan aw k'an bɛn